Sen babakɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen ɲankuma aw ni sɔgɔma aw ni wula aw ni tile aw ni su an mana kɛ kan an lamɛn ka bɔ Mali fan fan fɛ dunuya fan fan fɛ an ka foli ni tanu bɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen ma aw denkɛ ni aw balimakɛ don Dirisa Mɛmɛnta bi ye kari ye bi ye san kalo 11 na n'o ye novembre ye bi ye ale tile 5 ye san 2023 an sigira bi walasa ka baro kɛ aw fɛ ka kunnafoniya dɔ di aw ma ani ka jɛ ka analyse dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ inshallah bita émission kɛrɛnkɛrɛnnen don parce que bita an bɛ nana téléphone labila aw ye aw minnu bɛ yen ni aw bɛ fɛ ka aw fɛlata fɔ walima n'aw bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ Mali actualité kan walima ni information dɔw bɛ aw bolo ka di Mali actualité kan donc an b'o baroda sigi ɲɔgɔn ye ni Ala sɔnna ma émission n'a sera waati dɔ la n bɛna téléphone numéro labila walasa aw bɛ se ka weleli kɛ cogo min na ka aw haminako fɔ bonya ani karama kɔnɔna la nɛni t'a la kuma déplacelen t'a la mɔgɔ dɔgɔya t'a la wa ale mɔgɔ tɔgɔ fɔ fana tɛ a la bi an bɛna sigi thème minnu kan an bɛna baro kɛ fɛn minnu kan parce que caman ye wele an balima caman ye wele an balima Guinéen caman bɛ Mali la yan nɔ u ye wele ka ɲininkali kɛ ko olu tɛ ka se ka faamu min bɛ ka kɛ Guinée ni an bɛ se ka kunnafoniya dɔ sɔrɔ ka di olu ma alhamdulillah o cadre kɔnɔna na an taara ɲɛɲininiw kɛ kunun fɛn min kɛra Guinée ni o ye capitaine Dadis Camara Claude Pivi Cɛboro ani Blaise Gomo olu ka évasion ye ka bɔ prison na a situation an ye kunnafoniya min sɔrɔ a kan an bɛ n'o di aw ma ni Ala sɔnna ma o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye Faransi kunnafonidiso ɲɛmɔgɔbaw olu kɔni taara Côte d'Ivoire ko k'a ɲini Alassane fɛ fɛn min ye Mali Burkina Niger a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa RFI ni France 24 bɛ se ka segin na cogo min na o élément b'an bolo an b'o k'a la inshallah an bɛ tila k'an ka analyse kɛ o fana kan ka datugu ni jumɛn o ye Kidali yɛrɛ bɛ lahala jumɛn na bibi na Kidali ko bɛ cogo di an bɛ se ka faamu cogo di Kidali ko an bɛ se ka filɛ ni filɛɲɛ jumɛn an bɛ se ka faamu cogo di ni Ala sɔnna ma kunnafoniya laban minnu n'an y'olu fana sɔrɔ ka bɔ Kidali bi donya yɛrɛ la bi dimanche an b'olu fana di aw ma inshallah o kuma an b'a ɲini aw fɛ video a ka partager kosɛbɛ a y'a partager a ka cɛrin fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ka cœur caman bila a ka commentaire positif caman kɛ a la o b'a to minnu sigilen don ka video signalé olu kɔni ka laɲini tɛna sabati parce que ɲɛ b'a la dɔw tarilen don compte yɛrɛ créer a kama a compte ninnu caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ n'i ma an balima ivoirien dɔ sɔrɔ a kɔfɛ i bɛ comment dire la français dɔ sɔrɔ a kɔfɛ donc olu sigilen don dɔrɔn ka n'a ye émission daminɛ ka tête de mort bila ka signaler ka fɛn caman kɛ donc le fait que aw b'a partager ka commentaire wɛrɛ ɲɛnamaw bila a la a bɛ kɛ sababu ye olu ka baara a bɛ dɛsɛ donc video a y'a partager kosɛbɛ aw ka cœur caman bila foli ani tanu ka ɲɛsin an balima bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ b'an dɛmɛ mɔgɔ mɔgɔ b'an kɔkɔrɔma don an bɛ o bɛɛ lajɛlen fo Shérif Tiami Haidara kabako furatigi Tiami Céline banabaatɔ somɔgɔw a kɛra bana sugu o sugu min ye aw gan aw kamana la diabète furudimi tension impuissance sexuelle a kɛra bana sugu ni aw kɔni mɛnna ka yala aw ma se ka bana in fura sɔrɔ parce que n y'o fɔ aw ye n ko anw fɛ yan nɔ furakɛli ye cogoya fila ye dɔgɔtɔrɔ fura bɛ yen a bɛ bɔ yiri de la anw fana ka farafin fura kɛcogo fana bɛ yen a fana bɛ bɔ yiri de la ala y'a dɔnniya di mɔgɔ dɔw ma parce que a bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a mɛn fura yiri de don ala ma mɔgɔ si da dugukolo fan dɔ ka jamakulu dɔ bila ye ko a ma dɔnniya dɔ d'u ma u yɛrɛ bɛ se ka dɔnniya min utiliser ka kɛ ka u yɛrɛ mago ɲɛ n m'a fɔ n ko wari baara n m'a fɔ n ko nafolo baara n m'a fɔ n ko arnaque n ko jumɛn n ko fura de don fura de bɛ yen nɔ fura min ni depuis a ko daminɛna fo bi kibaruya dumanw an y'o dɔrɔn de sɔrɔ ka bɔ a fura kan mɔgɔ mɔgɔ ye fura in ta mɔgɔ mana fɔ an ye fɔlɔ k'a fɔ an ye nin fura in ta a ma fɛn ɲɛ an ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ n'a fɔ an ye b'a fɔ vraiment an ye fura in ta a ye fɛn ɲɛ an ye nka fura sɔngɔ ka ca o kɔni o bɛ dépend aw yɛrɛ la n'aw sera ka bɛn fɛn min kan alhamdulilayi a bɛ feere kɛ ɲɔgɔn ma o cogo la téléphone numéro ye Tiami ka mɔgɔw ka téléphone numéro ye 70 08 04 08 n'a y'o wele a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah donc video a partager kosɛbɛ an b'a daminɛ min na o ye kunu mun de kɛra Guinée kunu mun de kɛra Guinée parce que an bɛɛ solila bɛɛ lajɛlen b'a dɔn munna n y'a kanu yɛrɛ ka a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen walasa mɔgɔ mɔgɔ bɛ n suit peut-être bɛɛ bɛ se ka information sɔrɔ ani k'a yira fana k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ Guinée touché a bɛ Mali touché fɛn o fɛn bɛ degun lase Guinée ma a bɛ degun lase Mali ma fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'a bɛ Guinée lajɔ a bɛ sɔn ka Mali fana lajɔ parce que aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Guinée de ye jamana ye jamana min ni a ma sɔn k'a ka frontière datugu an ye an ka kalo 6 embargo kɔnɔna la
jamana tɔw kelen k'u ka frontière datugu Guinée fana de y'a ka port bila Mali ka bolo kan hali sini Mali ka marchandise Mali ka produit bɛ tɛmɛ Guinée port fɛ an bɛ yɔrɔ min na ka kuma aw fɛ Mali yɛrɛ ka carburant caman ni o ye taji ye n'o kan ka na ka kɛ an ka centrale électrique kɔnɔna la n'o ye an ka machine ni an ka fɛn walasa ka se ka courant di an ma an ka taji caman bɛ Guinée nin waati na olu kan ka na Mali la donc aw dun b'a dɔn o la fɛn fɛn n'a ye Guinée sɔrɔ a bɛ n'a fɔ n'a ye Mali sɔrɔ c'est comme si an bɛ yɔrɔ min na bi port kelen min b'an bolo n'an bɛ se k'an sago k'a la o ye Guinée an ka minɛnw fana bɛ donc n'a fɔra ko wulikajɔ dɔ kɛra yen a ye maliyɛn caman siran a ye maliyɛn caman kamanagan siran tiɲɛ don kamanagan tiɲɛ don a bɛ a kun bɔ fana o de la an wulila ka a kunnafoniya sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ mun de kɛra Guinée kunun an ye kunnafoniya minnu sɔrɔ an bɛn'o de di aw ma video a y'a partage kosɛbɛ kunnafoniyaw ko cogo di ko fɛn min ye kunun sibiri fɛn min ye nɛgɛ kaɲɛ 4 waati ye n'o ye 4 heures ye dɔw ko 3 heures ka taa 4 heures la dɔw ko 4 heures ka taga 5 heures la de toute façon Guinéens kɔni fɛn min u ka quartier min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Kaloum Kaloum yɛrɛ n'u ka kasobonba bɛ yen u ka mɔgɔba caman fana bi o yɔrɔ la mankan kɔni commencera ka mɛn n'o ye marifa cikanw ye an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ fɛn min ye a quartier mɔgɔ u ye fajiri seli jatigɛ kɔnɔna la ani marifa mankan kɔnɔna la ko mun de kɛra exactement Guinée kunun donc n ye waati kofɔlen min fɔ n'o ye 4 heures waati ye dɔw ko pick-up 2 ani moto 1 nka dɔw ko pick-up 1 ko o kɔni falen taara finitigilakaw kɔni tun bɛ a kɔnɔna la mais u ɲɛdaw datugulen don ni kagulu ye olu kɔni taara kasobuba da la ka kasobuba in ka marifa kɛ ka gogoro min bɛ yen nɔ ka marifa ci o la k'o kari u kɛlen ka kasobuba da kari u donna kɔnɔna la n bɛ précision dɔ di aw ma o ye jumɛn o ye an ye Guinée ministre de la justice lamɛn a ko fɛn min ye Guinée kasobon ye ko marifa tɛ a kɔnɔ mɔgɔw bolo surveillant minnu bɛ yen ko marifa tɛ o bolo donc o la a bɛ se ka faamu ni marifatigi nana ka kasobon dakari marifa tɛ mɔgɔ minnu bolo u bɛna mun kɛ donc u nana ka na kasobon dakari ko u donnen kasobon kɔnɔna la u kɔni ye kulekanw bɔ kulekan jumɛn minnu ye kasobon dakari olu ko an nana capitaine Dadis de nɔfɛ k'u y'o kulekan kɛ donc comme ça u y'u diriger ka taa fɛn min ye capitaine Dadis Camara ye ale an ma ɲini welelikɛla fɛ a ka jɔ fɔlɔ capitaine Dadis Camara ani colonel PV colonel Cɛboro Camara ani Blaise Gomu u y'olu mɔgɔ 4 kɔni u y'olu bɔ kasobon kɔnɔna la ka taga ni olu ye donc u tagalen ni o ye kibaruyaw cɛrinen waati min na fɛn min ye Kaloum quartier ale kɔni da sɔgɔra force spéciale fɛ hali polisiw ni gendarme minnu tun bɛ yen nɔ olu bɛɛ bɔra yen nɔ ka yɔrɔ bɛɛ to force spéciale bolo olu ye kasobonba ani quartier bɛɛ k'a bɛɛ lajɛlen cerner k'a bɛɛ lajɛlen minɛ o kɔfɛ baara kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra o ye jumɛn ye kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye u ka arajosoba ani aéroport ye u y'o olu fana lakana dɔ fara o lakana kan parce que ni nin ko sugu kɛra hypothèse caman bɛ se ka kɛ yen faamuya caman bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ se ka bisigali caman kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ni mɔgɔ 4 min kofɔlen filɛ nin ye olu ka jugement bɛ senna nin waati na Guinée affaire 28 septembre kun kan a fɔra ko massacre min kɛra ko ninnu nɔ bɛ a la donc ninnu mɔgɔ 4 bɛ ka juger a kɔnɔna la wa ni mɔgɔ min bɛ a jugement suit kosɛbɛ fɛn min ye Tumbarek ale ye kuma caman fɔ min bɛ ni mɔgɔ 4 curu Tumba bɔlen kɔfɛ a la CC Rafael fana ye kuma caman fɔ min bɛ ni mɔgɔ 4 curu hali fɛn min Marcel ye ni o ni mɔgɔ 4 tun bɛ fan kelen fɛ a daminɛ la Marcel fana tila ka segin na tuguni ka fɛn caman fɔ fɛn min bɛ ninnu mɔgɔ 4 ka olu curu donc an b'a faamu la k'a fɔ ko fɛn min kiiri kɔni a bɛ n'a fɔ a bɛ fɛ ka dafi u da la nin waati na donc ninnu bɔlen tantɔ o n ko ten n ko na nin kɛra n ko bisigali caman bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔ bɛ se k'a fɔ ko n'i y'a ye ninnu taara ka bɔ kaso la c'est que ko labɛnnen don ko dilannen don mɔgɔ caman wɛrɛ bɛ sɔrɔ o kɔfɛ sɔrɔdasi caman bɛ sɔrɔ o kɔfɛ ou bien a bɛ se ka kɛ mercenaire caman bɛ sɔrɔ o kɔfɛ minnu labɛn n'u kɔni sera ka ninnu labɔ peut-être ninnu bɛna taa kɛ ka u ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔya dɔrɔn de sabati u bolo mais a tɔ labɛnnen don donc u bɛ se k'a fɔ k'u bɛna coup d'état de kɛ ou bien u bɛna fɔ k'u bɛna fɛn wɛrɛ kɛ dɔw bɛ se ka a faamu ten dɔw fana bɛ se ka faamu k'a fɔ non a dabɔkun ye walasa ka ninnu labɔ dɔrɔn mais yanni ka histoire tɔ lakali aw ye fɛn min ye mɔgɔ kelen b'o la n'o ye colonel Pivier ale denkɛ o ye sɔrɔdasi ye ale denkɛ ye sɔrɔdasi ye ni ma fili 2013 ou bien 2011 comme ça ni ma fili 2013 ale denkɛ min ye sɔrɔdasi ye o gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiya la ka sababuya kɛ bandiya ye donc o denkɛ in dun waati tɛmɛnenw na denkɛ in ye video dɔ ni fɛn dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ale fa ye n'o colonel Pivier ko ale bɛna taga a fa labɔ kaso la o kuma fɔra kosɛbɛ waati dɔ farala prison surveillance kan Guinéen caman b'o kalama denkɛ in y'o kibaruya cari mais comme denkɛ in mɔgɔ t'a da a bɛ yɔrɔ min ale kɔni tun ye nin kuma in fɔ ka bila ko ale fa colonel Pivier kɔni k'ale bɛ t'o labɔ kaso la donc dɔw fana ko n'i y'a ye nin kɛra i b'a sɔrɔ ale fana kɛlen don ka fɛn wɛrɛ
labɛn donc ni mɔgɔ naani bɔra nin bɔcogo la n y'a fɔ ye n ko teleso u y'o sécurité renforcer aéroport k'u renforcer ka tila ka fɛn min ye an ye kunnafoniw bɛɛ sɔrɔ k'a fɔ ko hali frontière bɛɛ lajɛlen kun datugura yanni mɔgɔ ninnu kun ka ye fɔlɔ n'o ye dugumana ni sanfɛla k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen kun datugura donc a ko évoluera ten ka évoluer ten mais tagalen ɲɛfɛ mun bɔra a ko kɔnɔna la o ye colonel Cɛboro an y'a mɛn k'a fɔ ko ale segira ka na kasobon kɔnɔna la ale fana ka segili version fila fɔra a la a version fɔlɔ o ye jumɛn o ye k'a yɛrɛ k'a fɔ ko force spéciale minnu bɔra ko olu de y'a minɛ nka colonel Cɛboro yɛrɛ ka avocat bɔra ka kuma a ka avocat ko cogo di ko nin bolili ka bɔ kasobon kɔnɔna la ko ale ka client n'o ye colonel Cɛboro ye k'u sen tɛ a la a tɛ fɛn kalama la parce que k'u y'a diyagoya labɔ kaso la donc k'u bɔlen ko k'u to ka taa k'u sera yɔrɔ dɔ la ko Cɛboro y'a ɲini minnu nan'u labɔ kaso la a y'a ɲini olu fɛ ko a bɛ fɛ ka banakɔtaa kɛ donc ko o kɔnɔna la a ye dɛn ka boli a tunna ni mɔgɔ na donc k'a tunni ni mɔgɔ na ko a y'ale wele n'o ye avocat ye k'a fɔ ko ale ka lahala bɛ nin yɔrɔ in na donc k'a ka fɛɛrɛ kɛ ka na ale nɔfɛ donc ko avocat Cɛboro ka avocat o de ye gendarme wele k'a fɔ ye ko Cɛboro bɛ nin yɔrɔ in na donc gendarme ka sɔrɔ ka taa Cɛboro nɔfɛ ka taga n'a ye kasobɔ la nin ye avocat ka version ye mais ministre de la justice ani Guinée yɛrɛ ɲɛmɔgɔ olu ma nin version ye o ma o démenti donc tagalen ɲɛfɛ fo ka taa fɔ après midi ninnu na an y'a mɛn fana k'a fɔ ko fɛn min Blaise Gomu ani capitaine Dadis Camara k'olu fana segira ka na kasobon na fɛn min ye journaliste dɔ ye ale ye ko a bɛ Espace TV la a ko ale ye capitaine Dadis ka avocat sɔrɔ téléphone na ko Dadis ka avocat ko ale ma ko olu bɛ mɔgɔw bolo mɔgɔ minnu n'u tɛ u dɔn mais ko olu bɛ fɛ ka segin ka taga u nɔ la kasobon na parce que k'olu dɔnko tɛ nin na u sen tɛ a la komi olu bɛ ka sira fɛn min ɲɛ n'olu k'u bɛ segin ka taa kasobon na fɛn min ye Guinée yɛrɛ fintigilakaw ye marifaci kana kɛ sababuya ka olu ntanya u ni na donc o kɛra ye kɔfɛ donc k'u ye fɛɛrɛ kɛ walasa ka gendarme ni fɛn wɛrɛ informer donc olu taara capitaine Dadis fana nɔfɛ ka segin n'a ye ka taga kaso la Blaise Gomu fana segira ka taga kaso la nin waati na a tɔ ye mɔgɔ kelen min ye o ye colonel Pivier ale de ma segin ka taga kaso la ale de mɔgɔ t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na wa sɛgɛsɛgɛliw fana kɔfɛ fɛn min hali ministre yɛrɛ ka déclaration na a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko effectivement ko fɛn min ye colonel Pivier denkɛ in ko o de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ k'o de ye mɔgɔ dɔw fara a yɛrɛ kan ka taga kasobon na ka taga nin baara in kɛ donc o la faamuyali laban na an bɛ se ka faamu k'a fɔ ko fɛn min ye colonel Pivier denkɛ kɔni ye nin ye ale de ka baara ye walasa k'a fa labɔ kaso la mais capitaine Dadis sen b'a la wa sen t'a la Cɛboro sen b'a la wa sen t'a la Blaise Gomu sen b'a la wa a sen t'a la mɔgɔ ma kɛ ala ye k'o dɔn peut-être sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ni sɛgɛsɛgɛliw banna waati min na n'a sɔrɔ n'u sen b'a la ou bien n'u sen t'a la o bɛ se ka dɔnya waati dɔw yɛrɛ kɛra la mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ko u bɛ fɛ ka coup d'état de kɛ ko sinon ko ka taga kaso la ko ka mɔgɔw labɔ ko tun ye diversion de ye walasa ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen force spéciale ni Guinéens bɛ attention attirer ka taga kasobonba kan o la u bɛ sɔrɔ k'u dɛn kɔfɛ ka taga fɛn wɛrɛ kɛ mais kunu kana se fo bi la fɛn ma se présidence ma coup d'état ko kuma ma fɔ dɔwɛrɛ ma fɔ bilen donc nin waati in kɔni na mɔgɔ naani min bɔra kasobon na kunu n'o ye capitaine Dadis Claude Pivier Cɛboro ani Blaise Gomu ye mɔgɔ saba segira ka taa kaso la nin waati na olu bɛ kasobon kɔnɔ u nɔ la Kaloum n'o ye Dadis Camara Cɛboro ani Blaise Gomu ye mɔgɔ naaninan n'o ye Claude Pivier o de kɔni o ma segin ka taga mɔgɔ t'a yɔrɔ dɔn mɔgɔ t'a dɔn a bɛ fan min fɛ a bɛ ka ɲini nin waati na donc nin de kɛra Guinée kunun nin de ye Guinée situation ye an ye min sɔrɔ kunnafoniya la k'o di aw ma o de ye nin ye an bɛ don Guinée ta kɔfɛ an bɛ taga rapidement nin ko in yɛrɛ bɛ ka commencer ka ne layɛlɛ quoi Guinée ta kɔfɛ an bɛ taga rapidement an bɛ taga Côte d'Ivoire Alassane Ouattara fɛ yen président de son excellence monsieur Alassane Dramane Ouattara ale fana ye Faransi u ka kunnafonidiso ɲɛmɔgɔw bisimila a kɛra anniversaire dɔ senfɛ Faransi kunnafonidiso bisimilalen kɔfɛ o kɔni ye laɲini kɛ k'a fɔ ko fɛn min Alassane k'a ka wulikajɔ kɛ pour que France 24 ni RFI bɛ se ka segin ka na Mali, Burkina ani Niger cogo min na an ka u ka kuma an ka lamɛn an bɛ tila ka commenter ni Ala sɔnna. J'ai le plaisir d'accueillir à la présidence Madame Marie-Christine Saragosse, qui est PDG de France Média Monde, vous voyez, hein? Donc, qui gère RFI et France 24. Je voudrais dire à quel point nous estimons que ces médias font un travail de couverture totale de l'évolution et de la situation en Afrique et dans le monde.
et les encourager à poursuivre. Nous savons qu'il y a des interruptions dans un certain nombre de pays voisins et je lui ai dit que nous allons nous engager à faire en sorte que les choses évoluent dans ces différents pays parce que c'est important, l'information des populations. On tenait à être ici parce que la première personne, le premier chef d'État qui m'a appelé le 2 novembre 2013, le jour de l'assassinat, c'était le président Alassane Ouattara. Et je venais de le quitter parce qu'il avait tenu à décorer Jean Hélène à titre posthume à l'occasion des 10 ans de sa mort aussi. Et donc on était dans un contact douloureux. Et son engagement pour défendre la liberté des médias, leur professionnalisme, ça m'a frappé dès ce moment-là. Et je voulais que pour ce 10e anniversaire, on soit ici. Et bien sûr, il nous a reçus parce que il l'a dit lui-même à quel point les médias indépendants, professionnels, experts, vérifiés, c'est le rempart contre toutes les manipulations. Et c'est aussi donc la liberté des citoyens qui est en jeu, puisque un citoyen mal informé n'est pas un citoyen libre. Donc c'était un moment assez intense et important pour moi et pour toute l'équipe. J'ai le plaisir d'accueillir Au Boraka, Alassane ni France Media Monde a PDG ka intervention la main. Ni kɛra palais présidentiel la. Ni taro Côte d'Ivoire palais kon bi quartier mina mais ni kɛra yeno kuma bɛ mun kan. Aye fɛn min ye président Adou Manga mais k'a bɛna na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛna na wuli ka jɔ bɛɛ kɛ walasa u ka France 24 ni RFI datugulen don jamana minnu na walasa u bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na parce que k'ale dalen b'a la k'a fɔ ko kunnafoni di nafa ka bon kosɛbɛ wa ninnu bɛ ka kunnafoni min fana di k'a nafa ka bon kosɛbɛ muso ye kuma ta muso ko cogo di muso ko fɛn min ye olu presse indépendante ye bref fɛn min ye olu ka kuma bɛ min nɔfɛ dɔrɔn France 24 ni RFI k'u nafa ka bon kosɛbɛ jamanadenw ka kunnafoniya la parce que k'olu jamanadenw kunnafoniya min kɛ k'a bɛ ka sababuya ye ko ka manipulation ko k'o dan sira la première question donc France 24 ni RFI na kun ye anw fɛ yen ka manipulation dan sira la o ye jɔn ka manipulation aw tɛ taa français ka manipulation dan sira la aw tɛ taa européen ka manipulation dan sira la maintenant Mali la yan nɔ sisan nɔ aw bɛ na yan nɔ ko ka manipulation de lajɔ fo aw taga Alassane Dramane Ouattara fɛ yen ko ka wuli ka jɔ kɛ walasa aw kana Mali la aw ka manipulation jɔ on a jɔn bɛ ka manipulation kɛ c'est une façon d'accuser les autorités c'est une façon d'accuser les Maliens ko kunnafoni minnu donc olu yɛrɛ bolo olu t'ale kunnafoni di ka di bilen manipulation de bɛ senna donc Alassane ka wuli ka jɔ kɛ c'est-à-dire hali hakilima yɛrɛ tɛ nin fɔ n'i bɛna mɔgɔ fɛ yen i bɛ kuma dɔ de fɔ kuma min b'a dusu da i bɛ kuma dɔ de fɔ kuma min ni hali adamadenya kuma ye mais e bɛ na o tigi fɛ yen ka dɔ bila ko ka taga deli la walasa i ka na ko pour que k'o tigi ka manipulation lajɔ o tuma o tigi ye mɔgɔ sugu jumɛn n'o bɛna sɔn i kan et deuxièmement donc ko olu ka kunnafoniyaw fana k'a nafa ka bon population kan kosɛbɛ parce que ko ni population min tɛ kunnafoniya sɔrɔ donc c'est comme si est-ce que aw bɛ ka est-ce que c'est comme si halisa nin bɛɛ kɔfɛ video y'a partage kosɛbɛ nin san camanba in kɛlɛ kɔfɛ halisa Faransi m'a faamu k'a fɔ k'ale t'anw fa ye halisa Faransi m'a faamu k'a fɔ k'ale t'anw ka maître ye halisa Faransi bolo ale de kan ka Malien kunnafoni halisa Faransi bolo ale de kan ka Nigérien kunnafoni halisa Faransi bolo ale de kan ka Burkinabé kunnafoni an yɛrɛ tɛ se k'an yɛrɛ kunnafoni donc c'est une insulte ka ɲɛsin anw ka journalistes ma c'est une insulte ka ɲɛsin anw ka télévisions ma c'est une insulte ka ɲɛsin an ka radio ma c'est une insulte ka ɲɛsin hali an ka presse écrite ma parce que ko n'olu tɛ yan ko manipulation de bɛ sen na donc n'olu tɛ yan kunnafonidila minnu bɛ yan nɔ olu de tɛna na kɛ manipulation kɛbaga ye donc ko n'olu ma na ko kana kunnafoniya jɛlen di ko kunnafonidila minnu bɛ yan nɔ olu tɛ ka kunnafoni di kan donc kuma kɔrɔ jumɛn olu de bɛ se kunnafoni di cogo la an ka kunnafonidila yɛrɛ tɛ se kunnafoni di la u bɛ t'o fɔ Alassane de u bɛ t'o fɔ Ivoirien ka président de ko anw bɛ na aw fɛ hali Côte d'Ivoire yɛrɛ n'anw ka kunnafoni tɛ aw ka kunnafonidilaw tɛ se kunnafoni kɛcogo la donc en plus que Faransi anw ka indépendance fo ale k'o ɲɛbɔ an ye anw ka diplomatie fo ale k'o ɲɛbɔ an ye hali sisan nɔ hali an ka kunnafoni di fana fo Faransi de kana o ɲɛfana ɲɛfɛ hali pour que an bɛ se ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ fo Faransi de kana an fɛ yan nɔ kana anw kunnafoniya halisa olu bɛ ka fonctionner ta ni nin mentalité sugu ni ninnu de kan donc ça veut dire que an bɛ 21e siècle la an bɛ 21e siècle min na mais halisa Faransi bɛ ka réfléchir ni 16e siècle hakililaw de u m'a faamu jusqu'à présent peut-être aussi u tɛ se k'a faamu parce que c'est des limités peut-être u tɛ se k'a faamu i m'a faamu parce qu'ils sont pas intellectuels peut-être u tɛ se k'a faamu parce que u tɛ fɛn yɛrɛ dɔn diɲɛ na yɛrɛ quoi sinon mɔgɔ mɔgɔ n'i ye diɲɛ faamu n'i ye diɲɛ faamu n'i ye diɲɛ taacogo dɔn n'i bɛ diɲɛ faamu bi tu peux pas quitter la France ka n'i jɔ ko n'e mana kunnafoniya di ko e bɛna kunnafoniya de di anw ma yan nɔ pour que ka manipulation lajɔ
En d'autres termes, on sous-entend quoi également? Ka Russie fana kɛlɛ. Ma faamu parce que olu bolo anw ni Russie tɛgɛ dili min bɛ ɲɔgɔn bolo sisan nɔ. Donc kunnafoniya caman bɛ ka di Russie kan qui est favorable à la Russie. Kunnafoniya caman bɛ yen nɔ min bɛ taga Russie ka faveur la, min bɛ taga anw ni Russie ka coopération faveur la. Donc olu bolo olu ye propagande ye, olu ye manipulation ye. I m'a faamu donc halisa Russie bɛ k'anw manipuler. Donc olu fana ka na sisan nɔ quoi pour que ka Russie lagosi, ka Russie nɛgɛ bɔ anw na, ka Russie sɔrɔsiw nɛgɛ bɔ anw na. O de la a b'a jateminɛ u ka kunnafoni bɛɛ la u t'a fɔ Russie sɔrɔsiw bɛ Mali la malgré k'o b'o dɔn u b'a fɔ de ko mercenaires. O de propagande, o de manipulation. L'état Mali état ko ale ni Russie sɔrɔsiw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais hali sini, hali bi sɔgɔmada na ka journal la u y'a fɔ ko mercenaires Russes. Donc olu bolo Alassane ka na ka delili kɛ ou bien Alassane ka bagabaga kɛ ou bien Alassane ka na n'olu ye jagoya la Mali ni Burkina ni Niger walasa u bɛ taga Russie tɔgɔ tiɲɛ. Fɔlɔ walasa u bɛna an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ parce que u ɲɛ b'a la jamanadenw bi taa ni ka segin min na, jamanadenw bɛ engouement min kɔnɔna na, kɛlɛko kuma min bɛ ka fɔ, jamanadenw bɛ ka faamu cogo min na, olu yɛrɛ bolo o t'olu arranger, o manipulation. Donc Alassane ka fɛn bɛɛ kɛ walasa olu kana olu ka jamanadenw hakilila yɛlɛma, ka jamanadenw miirinata bila ka taga fan wɛrɛ fɛ, ka jamanadenw kɔ don jamana ɲɛmɔgɔ ma, ka jamanadenw bila jigilatigɛ ni nimisa ni fɛn min kɔnɔna na. A filanan ye jumɛn? Ka jamanadenw ban Russie la, ka jamanadenw tigɛ Russie la, ka Russie nɛgɛ bɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen na. Nin dɔrɔn de b'a nin kɔfɛ. Quand elle parle de manipulation, quand même drôle. Donc ko Alassane de ka o wuli ka jɔ kɛ. Alassane fana ko awɔ ka ale bɛna o wuli ka jɔ kɛ. An bɛ dugawu k'a ye o wuli ka jɔ Ala ka a nɔgɔya kosɛbɛ. An ka thème sabanan o ye Kidali ye. A b'a dɔn Kidali fana kɛlen don ŋɔni ye tubabuw sen na bi. Kidali kɛlen don ŋɔni ye terroriste sen na, kɛlen don ŋɔni ye rebelle sen na. Fɛn kelen de bɛ yen Français journalistes tɛ ka se ka faamu. Fɛn kelen de bɛ yen Français service de renseignement tɛ ka se ka faamu. Fɛn kelen de bɛ yen hali Occident bɛɛ u ka service de renseignement u tɛ ka se ka faamu. O ye jumɛn? O ye armée ka makun Kidali kan, armée ka position Kidali kan, armée ka stratégie Kidali kan, olu tɛ ka se ka faamu. Donc o wele u bɛ mankan ci caman na parce que stratégie dɔ b'u bolo o ye jumɛn? N'u y'a ɲini k'i ka ko faamu n'u ma se, n'u y'a ɲini ka gɛrɛ la n'u ma se. Donc pour que k'a dɔn e bɛ ka min kɛ sisan, pour que olu ka se k'o dɔn u bɛ mun kɛ? U bɛ nkalon dɔ tigɛ ka da i la. Donc e fana n'u ye nkalon tigɛ ka da i la peut-être nkalon bɛ se k'i tɔɔrɔ ou bien e bolo e ka fierté kama ou bien e ka orgueil kama e b'a fɔ k'e bɛ bɔ ko ka nkalon in jaabi k'a fɔ k'a ma kɛ tan a kɛra tan de, alors que u b'a dɔn a ma kɛ ten mais u b'a fɔ n'e bɔra k'a fɔ ayi aw ye nin min fɔ nin tɛ dɛ nin de don o la u bɛ sɔrɔ k'a dɔw senfɛ k'e bɛ ka min kɛ quoi. Sinon nkalon in tigɛ bi waati min na u t'a dɔn i bɛ ka min kɛ mais pour que olu bɛ se k'a dɔn e ka min kɛ u ye ɲininka i ma sɔn ka f'u ye u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ u m'a ɲɛ sɔrɔ u ko k'u bɛ gɛrɛ la u ma se walasa u b'a dabɔ kama ka nkalon dɔ da e la o ko kun kan walasa e ka bɔ k'i yɛrɛ lajɛ, e ka yɛrɛ lajɛya senfɛ u k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ ka min kɛ. U bɛ k'o de kɛ sisan Occident bɛ k'o de kɛ sinon Faransi ni fɛn ninnu bɛ ka o de kɛ Kidali ko kan sisan. Depuis kunu fo bi u ye nkalon tigɛ daminɛ Kidali kan. Mali armée bɛ ka nin de kɛ, Mali armée bɛ ka nin de kɛ, ani ninnu de bɛ ka nin kɛ, ani mercenaires bɛ ka nin kɛ, a bɛ ka nin kɛ yan fɛ, a bɛ ka nin kɛ yan fɛ, a bɛ ka nin kɛ yan fɛ. Faransi presse a bɛ ka nin kɛ yan fɛ, a bɛ ka nin kɛ yan fɛ. Munna u bɛ fɛ k'a dɔn pour que Mali armée yɛrɛ ka kunnafoniya jɔnjɔn d'u ma u ka opération ka Kidali mun de b'u kɔnɔ, u bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ cogo di, u bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ waati jumɛn, munna u tɛ ka assaut kɛ Kidali kan kan, munna u tɛ ka assaut kɛ Kidali dugu yɛrɛ kan, u bɛna kɛ cogo di, u bɛna kɛ waati jumɛn, u mago b'o la. Maintenant comme u tɛ ka se k'o sɔrɔ donc u bɛ nkalon dɔ ta ka da an ka armée la sisan nɔ ka nkalon dɔ tigɛ Kidali ko kun kan sisan pour que k'o dɔn. I m'a faamu o de y'u ka stratégie u k'o stratégie de mener sisan. O de la moi je ne donne pas trop de détails Kidali ko kan. À chaque fois n bɛ dan armée kɔ ni armée ma tɛmɛ yɔrɔ min kan n tɛ tɛmɛ yen kan. I m'a faamu donc mɔgɔ kan ka min faamu o ye armée ka stratégie min bɛ sen na Kidali n'u mago b'a la k'a dɔn walasa ka se k'a contrer. Et moi je vais pas contribuer ka o stratégie k'o ɲɛfɔ aw ye k'o dévoiler. Ce qui est à retenir Kidali ko kan dɔrɔn o ye Kidali dugu kɔnɔna à part ça y a rien encore. Kidali dugu kɔnɔna n'i y'o bɔ a la a tɔ bɛɛ armée bɛɛ a fan bɛɛ lajɛlen na fo k'a bɔ dugu kɔnɔna na pour l'instant o kɛlɛ ma wuli fɔlɔ an ka mɔgɔw ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dugu kɔnɔna la fɔlɔ. Mais baara wɛrɛw bɛ yen nɔ baara minnu tɛna n da don o la. Mais kunna sini wula fɛ Faransi journalistes ma sɔn k'a fɔ Yɔrɔsi journalistes tɛ ka sɔn k'a fɔ munna parce que olu bolo u tɛ olu arranger. Parce que Kidali population yɛrɛ mago bɛ armée malienne na sisan pour que ka taga o protéger. Pourquoi? Kunna sini wula fɛ MINUSMA taara ka bɔ camp min kɔnɔna la mɔgɔw bɛ ka taa camp in kɔnɔna la ko ka taga comment dire la MINUSMA taara ka frigo minnu ni climatiseur minnu ni ordinateur minnu ni fɛn minnu to citoyen Kidalikaw yɛrɛ bɛ ka taa camp kɔnɔna la quoi k'olu bɛ taga o dɔ ta. Donc kunna sini wula fɛ jama bɔra k'a fɔ k'u bɛ taga
terosema mɔgɔw ye marifa ci o jama la a marifa bali ye muso dɔ sɔrɔ ani muso n'a den marifa bali y'u sɔrɔ muso in sara u ma bɔ n'a kuma ye kɛnɛma den bɛ dɔgɔtɔrɔso la halisa u ma bɔ n'a kuma ye kɛnɛma wa bi dimanche pour que ka commande la u sirannen don n'olu ko u bɛna ka vente aux enchères ka continuer kan kɔnɔna la a kana kɛ sababu ye sɔrɔsiw kana don u ka sira sɔrɔsiw de kɛra don wa u ka sira mɔgɔw n'u ka position de ta k'a di ou bien je ne sais pas quoi u ye vente bɔ fɛn kɔnɔna kan kɔnɔna ko ka taga kɛ aéroport la ça aussi pour d'autres fins parce que olu bolo sa non peut-être u y'a mɛn ka non donc ko ka taga o kɛ aéroport la donc u bɛna taga n'u minɛnw ye aéroport la ko ka t'o feere mɔgɔ ma donc pour eux o bɛ kɛ sababu ye u bɛ avion bali ka jigin aéroport la tant que n'u o civil bɛ aéroport la mɔgɔ tɛna se ka jigin parce que u ye fɛn bɛɛ kɛ a b'a dɔn u taara cɛncɛn ni fɛnw ta ka to aéroport la ensuite u filɛ nin ka vente aux enchères vente feere fana ka délocaliser ka taga n'a ye aéroport la u sirannen don avion ka nana jigin ainsi de suite donc u b'o jatigɛ kɔnɔna la nin waati na et en plus de ça également terroristes olu de kɛlen don ka kan contrôle ta sema mɔgɔw kɛlen don ka bɔ a kɔnɔ parce que olu bɛ siran olu ye muso ye terroristes kɛlen don ka kan contrôle ta olu b'a kɔnɔ frappe ni fɛnw kɛra donc olu fana caman tila ka bɔ tuguni ka t'u dogo nɔnɔ ni fɛn na donc actuellement Kidal bɛ nin niveau la labɔn bɛ sen na baaraw bɛ sen na min bɛ a to dans les jours à venir a bɛ se ka segin an ka ma cogoya min na parce que pour que tɔɔrɔ ma population sɔrɔ pour que dommage collatéral ma k'a la pour que foyi ma kɛ a la mɔgɔ bɛ se k'u hakili sigi ni min ye o ye jumɛn Mali kɔnɔ bi Mali territoire bɛɛ a kilomètre carré 1,2 million kɔ bɛɛ Kidal dugu ni dɔrɔn de don dugu kɔnɔna ni dɔrɔn sinon tout le reste est sous le contrôle de l'armée malienne et même ça aussi c'est stratégique du côté de l'armée ni armée a kanu waati min na ka communiquer on saura ça Inch'Allah. Donc, n y'a fɔ n ko an bɛna téléphone fana labila ka baro kɛ bi mais yan'o ni ɲɔgɔn cɛ wulada in na à partir de 16h fɛn bɛ yɛrɛ olu commune de olu bɛna na conférence de presse kɛ maison de la presse la a bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 waati o fana senfɛ kunnafoni caman bɛna di Mali kan kunnafoni caman bɛna di Mali kɛlɛ kan ani kunnafoni caman bɛna di fɛn min ye opération ba min yɛrɛ bɛ ka labɛn n'o ye opération Zibole ye ka Mali force bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa ka armée bɛ kɛlɛ min na Kidal a kɛlɛ fana kun ka don Bamakɔ yan nɔ pour que minnu bɛ kɛlɛ la terrain sanfɛ olu ka se k'a dɔn k'a fɔ ko Bamakɔ yan nɔ fana kɛlɛ ma jɔ mouvement ma jɔ donc conférence de presse bɛ maison de la presse la à partir de 16h téléphone numéro ni aw bɛ fɛ k'a da don an ka baro la nin waati na sisan nɔ o ye 75 30 37 08 75 30 37 08 an bɛ 13h38 la an bɛ n'a ye mɔgɔ 5 sɔrɔ an b'a to ten 75 37 fu ani 8 ni aw bɛ fɛ ka an wele nin waati na sisan nɔ peut-être ni ɲininkali dɔ b'a bolo ou bien ni conseil dɔw bɛ ni suggestion dɔw bɛ aw bolo ka kɛ donc aw bɛ se ka wele kɛ téléphone na nin waati na an bɛ mɔgɔ 5 ta inchallah téléphone 75 30 37 08 an ka bipeli bɔ a la allo allo monsieur ça va ah oui ça va somɔgɔw dun on doit stay tɔgɔ k'an wele ka bɔ min Bouba Doucouré Sotiba i bisimila on doit stay alhamdulillah an bɛ Ala tanu o ko in kɔni a bɛ ka taabolo cogo min na o b'a yira ko c'est normal a ka ɲi quoi alhamdulillah a ka ɲi quoi toujours mɔgɔw bɛ Bamakɔ yan olu ka courage ta fo mɔgɔ min bɛ télé sanfɛ u k'a dɔn ko mɔgɔw b'u bɔ yan quoi inshallah an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'u ma amina amina rabi Ala k'u dɛmɛ jamana la ka basigi amina amina rabi terikɛ an ka mɔgɔ fana bɛn ani Sidiki Ala k'u ɲɛma quoi amina rabi inchallah aba merci beaucoup merci aba an bɛ Sotiba ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati na téléphone est 75 30 37 08 allo oui salam alaikum alaikum salam bara alhamdulillah somɔgɔw radio tɔgɔ k'an wele ka bɔ min ne tɔgɔ ye an tulo b'i la ale ka juru tigɛ façon ani allo allo waaleykum salam somɔgɔw tɔgɔ k'an wele ka bɔ min denbaya
Abo français, maralo. Ah, bismillah. Ma. Ah va. Ni ka émission na ba, mo franchement armée ka baraka, mais drimé ya be fen bo gene bolo ka armée nyana ko, ni gouvernement nyana ko. Ministre be kan comportement ke franchement wala je tribunal neta do nga procureur fara be ka déjà ga ye ka poko nga kera minga ministre mo ko so. O fait que ça fait partie des ministres du Mali et territoire kono quoi. Non na toru bolo gaoni bo ko kona la na bere me ke la te boko. O durale te kam non jeni, o durale te kam non di terrorisme, o durale te ka kandi donc we sare abe so donc Mali tribunal fana ba wuli ki jo la ka arme fana de men ke lele na quoi. D'accord, hagla famna. Voilà, il m'a fait mal. Parce que nous avons dit que la sama sur programme bora ka ko sezi amba yali to bula no we de lenga prison ma fait on sezi gouvernement no boka communiquer ke bon ngala ma programme ba non sezi non na ba blo to du glo ba sezi donc Mali programme ka tanga boka u se loni d'accord les gars hagla famna merci beaucoup. Merci bon. Réseau main ko sabe. Merci. Réseau main ko sabe. Hagla on famna. Peut-être cher dono be no oluba ko takala ja na bisaka ke be na tsaka. Am taka Italie. Allô? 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 Wa alaikum salam. Somo Toko kamele kabo mi? Kabo? Kabo ita. Ayi bismillah. Vraiment auni ajiwa sola. Aha. Ma Maliko. Oh malheureusement réseau main ko sobe. Est-ce que vous avez déplacé dans les réseaux main ko sobe? Ayo kan déplacer. Voilà, réseau main ko sobe. OK, parce que jusqu'à présent malheureusement les réseaux tika sont ko sobe. Taro de ka réseau do ou bien de ka réseau do. Allô? Ouais, ça me dit. Nam somro. Ya allô. Ntlobila somro. Bara. Aba bismillah. Amaki la émission na me tingara da ini keni brajika faso dola. Amena. Professeur mu ka ministre ka kola. Est-ce que va da wati da ministre be mina di mu ya terrorisme. O da wike sababu ye tuna kene ke jedu ma togo. O kene na bor ka ke tu bolu bi bonno. Oh, nous voilà, nous serons à faire de là-haut. Mais ni qui tout voilà, nous serons à faire la tour de l'air. Donc, on a mis de ministre Mara qui s'est tout mal. D'accord, à Faouda. Oui, ah oui, à Faouda. Tant que qui tout voilà, nous serons là, nous serons pour vous. Mais tant que tout voilà, nous serons là. D'accord, merci beaucoup, Agla Faouda, merci. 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 Allô? Wa alaikum salam, somoro. Samoro baste. Toko kamele ka bomi. Rasulullah kadretla. Ah, merci. Bachoy ta lawan. Alhamdulillah, toko kamele ka bomi. Suleiman Diallo ka bo Côte d'Ivoire. Na bismillah. Ko dawma. Foli jara ko sobe. Malien bela jene ko tokola. Baba me inshallah. Fa sin na kai jijare ko amba ko ali shimu inshallah ni ala sona na kila kidal la dra gaji Mali politicien kama ko kona ni corruption mo d'accord barabi sena mele wala do na go bana dra ere na la sona mesere la kana na la sona inshallah ala ka sena onyuma minata awain baraji merci an baraji si sambale ambe mo labanta ambe soroka émission joy 75 30 37 08. Allô? Allô? Fana ka nebe duruma. Ambe moko labanta. Amna fo bi réseau te ka sonte kosobe. Allô? Allô? Malheureusement amna fo anka réseau te ka son kosobe. Antaro na on do bien ni munum ka wele nolu de do. Nende kunye aw kloni aw nya gardiga bi. Ambia fo akambe
wulafɛla fɛ à partir de 16h maison de la presse là pour la conférence de presse. Salam alaikum.